mina kuma ala tɔgɔ saba de kan et puis ala tɔgɔ mɔlɔma saba valeur ma saba ne tɛ n kale dalu la dalu a kɛbaga o ye anw de nka jaabibaga de ala parce que ale ko k'an k'an wele a ka hamina k'a b'an jaabi o la ala min bɛ yen n'a ni mɔgɔ jɛn tɛ tɔgɔ min na fiyewu o ye alahu de alahu ne y'a hindu bɔ a bɛ bɛn 66 de ma ismu filanan n'o ye latifu ye ne ye latifu hindu bɔ a bɛ 129 ma o 129 i bɛ latifu kɔrɔ de ko nɔgɔya masa n'a bɔra a bɛna kɛfi la ne ye kɛfi hindu bɔ a bɛ 111 ma n'o ye wasaba ye ala k'an wasa mɔgɔ jumɛn bɛ se k'e wasa ne balimakɛ ne balimamuso ka tɛmɛ ala kan mɔgɔ jumɛn bɛ se k'e wasa ka tɛmɛ ala kan mɔgɔ jumɛn bɛ se ka nɔgɔya k'e ka tɛmɛ ala kan o la n'i ye nin bɛɛ saba fara ɲɔgɔn kan a kan ka bɔ ni hindu jumɛn ye o ye 306 ye karamɔgɔ tulo bɛ nɔ 306 o bɔ ni ala tɔgɔ jumɛn kaharu kaharu kɔrɔ de karabali masa o de bɛ fɛn karaba ye hali ni dɔ b'a kɛ fɛ ala de y'a karaba ye fɛn dɔ k'e sɔn ala de y'a karaba o la n'i ye kaharo fɛnɛ multiplier par trois ni a y'a sugɔrɔma 3 ye o kan ka bɔ ni 998 ye e b'a dɔn ala tɔgɔ o bɔ ni ala tɔgɔ min ya wa iyyaka nasta'in an bɛ dɛmɛ de ɲini ala de fɛ o de y'an dɛmɛba ye o la ne balimakɛ ne balimamuso ni fayida ye nin kɛ kamanagan de b'e la a ta alahu latifu kɛfi 306 o la n'i ye fɛnɛ nana y'a ka nasta'inu hindu bɔ n'o ye 918 o multiplier par 3 o bɔ ni jate jumɛn 2000 700 54 samu salalu laha samadu sahiru o ye sirasu de c'est comme jakarta tigi ni wuricɛri tigi wuricɛri ka misɛn jakarta ka misɛn wuricɛri kɔrɔ dɛ o y'a sirasu n'o ye koloja karamɔgɔ tulo bɛ na an kɔni ye kalan n'o ye o la kan di kanubaga ni lamɛnba ma o k'a kɛ alahu latifu kɛfi a zikiru 306 ni tɛ se o la a zikiru 918 n'a ye ja zikiru ni wurudi ka nɔgɔ i ma 2754 n'a ye ja sira suru ta n'o ye kolojan samu salalu laha samadu sahiru o la ne parti D1 ala tɔgɔ kan n yɛrɛ dila ka kuma ala tɔgɔ kan n'an bɛ taa mi se